Ne en tout cas kalo 5 baara na a ma ɲɛ. Mun na a ma ɲɛ? A ma ɲɛ tout simplement parce que mɔgɔ minnu bolo ka dugu la guerre kama ou bien fagari ninnu kama, o bɛ yen hali bi. Mais minisiri ko dɔw sɔgɔra o. Bon, an kɔni a y'a fɔ de, sinon terrain kan m'a ye. Dans l'ensemble, ligne bɛ bougera. Mais mun b'a yira la k'a fɔ ko ligne bɛ bougera? Min b'a yira n na k'a fɔ ko ligne bɛ bougera, an ka sɔrɔdasiw ka volonté ale n'u ka engagement min an b'a yira terrain kan, bɛɛ kɔni bɛ se ka yira k'a fɔ an ɲɛna ko ligne bɛ bougera. Fana yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ sɔgɔra u ka sigiyɔrɔ la fana. Depuis lon min na n y'a mɛn ko dugu dɔw bɛ sɔgɔra, n y'a fɔ ko nkalon don. Siraw bɛɛ bloqué don, dumuni yɛrɛ tɛ taara dugu la. Au moins o kɔni tun bɛ se ka sira kɔni sécuriser pour que camion ka se ka taa dumuni di mɔgɔw ma. Kalo 5 bilan a fɛ, a ka ɲi ou a ma ɲi? Bon, kalo 5 bilan, cɛn ka da la kɔnɔ, a ma nɔgɔya, a ma ɲi. Mun de y'a kɛ a ma ɲi a fɛ? A ma ɲi parce que fagariw ti lɔra kɛlɛ la. Mais dɔw bɛna fɔ a ɲɛna parce que terroriste minnu fagara a cayara, et puis ko mɔgɔ dɔw sɔgɔra u ka dugu la. Ale bɛɛ ye kumaw le ye, kuma min nafa taara tuma caman. Minɛn kuraw sanna. Minɛn kura an y'a mɛn la, an m'a ye. Ni minɛn sanna, minɛn kan ka kɛlɛ kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la, mais minɛn sanna, an ma minɛn ye. An bɛ se ka min fɔ nin na, a kɔni ka gɛlɛn, an b'a fɔ k'an jigi tugura, mais an kɔni y'an b'a la cogoya min na nin baara kɔni bɛ kɛra, mais bon, comme hali bi an a m'an ɲafa o kama le. Bon, en tout cas hali bi, bon, jatigɛ b'an na, mais en tout cas an kɔni b'a dɔn ko baara bɛ kɛra. Ne kɔni ka jate a ma dɔ ɲɛnabɔ a la bi, yɔrɔ caman tun bɛ min tun ma minɛ, olu minɛna ka fara. Ko ye marifa san, terroriste caman fana faga, est ce que wala olu bɛɛ b'a. Donc ne bɛ se ka bɔ ten k'a fɔ ko ne ye mɔgɔ 10 fɛn bɔ, est ce que e bɛna mun de fɔ? Donc n ye mɔgɔ 100 miliyɔn 1 faga ou bien mɔgɔ bɔ, jɔn bɛna mun fɔ?